an bɛ foli di aw ma an matigi Yesu Krista tɔgɔ la. Aw ni pasteur Soriba Joseph Kamara don ka bɔ Torokorobugu église protestante la. Bi an b'a fɛ ka ɲininkaliba dɔ jaabi. O ɲininkali ye jumɛn ye? Yala Bible kumana coronavirus ko la wa? Bible kumana coronavirus ko la wa? An b'a dɔn ko COVID-19 ko bɛ mɔgɔ caman da la an bɛ don minnu na bi. Baro bɛɛ ɲɛsinin bɛ a ma. O dɔrɔn tɛ, mɔgɔ dɔw ye Ala ka kuma yɔrɔ dɔw ta k'a jira ko o bɛ ɲɛsin COVID-19 ko ma. O ɲininkali ye nin ye, yala u ye Ala ka kuma faamu wa? Ka kɛɲɛ ni a hokumu ye. Yala u ye Ala ka kuma sɛgɛsɛgɛ wa? Yala u ye Ala ka kuma in u y'a jateminɛ kosɛbɛ ka se ka COVID-19 sɔrɔ a kɔnɔ wa? Ninnu ye ɲininkaliw ye, an bɛna ɲini ka minnu jaabi. Fɛn dɔ jɛlen don, an bɛna yɔrɔ dɔw sɛgɛsɛgɛ Ala ka kuma kɔnɔ. Jango Ala ka kuma yɔrɔ minnu taara ka wajuliw kɛw ka mɔgɔ dɔw fɛ k'a jira k'a fɔ nin bɛ kuma coronavirus ko la. Jan'o cɛ, an b'a fɛ ka fɛn dɔ jɛya an bɛɛ lajɛlen ye. N'i bɛ bamanankan Bible lajɛ, kuma se min bɛ yen min ye fiɲɛbana ko ye. N'i bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ, i b'a ye ko layidu kɔrɔ la, fiɲɛbana ko bɛ sɔrɔ a la siɲɛ 71. Nka layidu kɔrɔ la, i bɛ fiɲɛbana ko sɔrɔ a la siɲɛ 3. O siɲɛ 3, olu sɔrɔ yɔrɔ filɛ nin ye. Luka sura 21 verset 11, Kewalo sura 24 verset 5, Jirali sura 6 verset 8. Layidu kura la, nunu yɔrɔ 3 de bɛ kuma fiɲɛbana ko la. Luka kitabu la, Yesu kɛtɔ ka wajuli kɛ laban waati kow kan, a da bɛ se fiɲɛbana ko ma. Nka kɔlɔsili dɔ bɛ yan, an ka kan ka o jɛya an ni an filɛbaw ni an lamɛnbaw ye. O kɔlɔsili ye jumɛn ye? N'i bɛ layidu kɔrɔ lajɛ, fiɲɛbana ko bɛ fɔ siɲɛ 71. Nka min ye kabako ye, Ala yɛrɛ de bɛ fiɲɛbana lase a ka mɔgɔw ma. Ala de bɛ fiɲɛbana ci a ka mɔgɔw ma. Walasa k'a ka dimiya jira, walasa k'a ka mɔgɔw dɛmɛ, u ka se ka kɔsegin ale ma. Ni caman bɔra, nka n'i bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ, nin siɲɛ 71 na, i bɛ bɔ a kalama ko fiɲɛbana in a bɔra Ala yɛrɛ de la. Ala yɛrɛ de b'a fɔ a bɛ fiɲɛbana ci u ma, ka d'a kan u ye kanbilali kɛ. Nka nin yɔrɔw si tɛ fiɲɛbana ko fɔ, min bɛ tali kɛ coronavirus a ye tiɲɛni kɛ cogo min na, a ti ɲɛsin o ma. Nin fiɲɛbanaw tun bɛ ci Ala ka mɔgɔw cɛ ma, ani kuma caman tun bɛ ci jamana kelen de kɔnɔ. Nka fiɲɛbana ma ko fɔ min bɛ tali kɛ diɲɛ fan bɛɛ la, diɲɛ mɔgɔw bɛɛ la, o ma fɔ. O la, yɔrɔ 2 bɛ yen, n y'a fɔ ka ban, ɲininkaliw cayala. A yɔrɔ fɔlɔ, Jirali sura 9 verset 1 ka se verset 5 ma. A yɔrɔ filanan, Jirali sura 13 verset 15 ka se 18 ma. A jirala wajulikɛlaw caman fɛ k'a jira k'a fɔ nin bɛ kuma coronavirus ko la. O la, n b'a fɛ an ka o yɔrɔ 2 lajɛ ɲɔgɔn fɛ. A yɔrɔ fɔlɔ ye Jirali sura 9 verset 1 ka se verset 5 ma. A sɛbɛnlen bɛ yen ko, mɛlɛkɛ 5nan ye buru fiyɛ. Ne ye dolo bilen ye dugu ma ka bɔ sankolo la. Dingɛ dunba dandɔnbali ko nɛgɛ dira a ma. A ye o dingɛ dunba dayɛlɛ. Sisi bɔra o dingɛ dunba kɔnɔ i ko gwantugu tasuma sisi. Tile ni fiɲɛ bɛɛ dibina o dingɛ dunba sisi fɛ. Ntɔnw bɔra o sisi la ka jɛnsɛn dugukolo kan. Fanga dira u ma i n'a fɔ dugukolo kan bunteninw fanga. A fɔra u ye ko u kana foyi kɛ bin na wala fɛn kɛnɛ wala jiri si la fo Ala ka taamasiyɛn tɛ mɔgɔ minnu tɛ yen na. A ma daga u ye ka mɔgɔw faga, nka se dira u ma ka mɔgɔw tɔɔrɔ kalo 5. U cinda tɔɔrɔ bɛ i ko bunteni cinda tɔɔrɔ. Ayiwa, dɔw ye nin yɔrɔ kalan Ala ka kuma kɔnɔ k'a jira k'a fɔ komi a fɔra ko nin tɔnw cira ka taa dugukolo fan bɛɛ fɛ, a ko coronavirus don. Dɔw sinsinna kalo 5 ko min fɔra k'u bɛ tɔɔrɔ kɛ kalo 5 kɔnɔ. Dɔw sinna ka décembre ta i kɔrɔ
ka compter kana fo avril la ko kalo duru ko ne be kuma coronavirus ko la nga o ye ala ka kuma tatɔ ye ka bɔ a sɛbɛnna hukumu min kɔnɔ o y'a tatɔ ye ka bɔ a kɔnɔ ka da kan yan banakisɛ ma ko fɔ ntɔnw de ko fɔra ani fana u bɛ se mɔgɔw ma ala ka tamasiyɛn tɛ minnu tɛ na coronavirus dun tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la a tɛ siya bɔ siya la a tɛ dinɛ bɔ dinɛ la i bɛ ala dɔn i tɛ ala dɔn coronavirus bɛ se bɛɛ ma nga nin fɛn minnu fɔra jirali sura 9 na a fɔra ko ala ka tamasiyɛn tɛ minnu tɛ na a bɛ se olu ma anw bɛ ala fo n'i bɛ efesikaw sura 4 verset 30 kalan ko an kana ni senu dusu kasi o min kɛra ala ka tamasiyɛn dalen ye an kan kumabɔli do ɲɛ an bɛ se k'a fɔ ko ala ka tamasiyɛn bɛ an kan o jɛlen do nga nin yɔrɔ min ko fɔra tan tɔɔrɔba min ko fɔra a tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la nga fɛn dɔ fana fɔra a la ka jɛya ko a yamaruya ma d'u ma ka mɔgɔw faga u bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ kalo 5 de kɔnɔ coronavirus dun a bɛ fagali kɛ koyi ani fana dɔw ta bɛ kɛ kalo 5 u bɛ se sɔrɔ a kan n'u ye lakanafɛnw matarafa nka dɔw bɛ yen a bɛ taa ɲɛ ka tɛmɛ kalo 5 kan o tuma ni an bɛ ɲininkali kɛ yala jirali sura 9 verset 1 ka se 5 ma yala a kumana coronavirus ko la wa ayi ale ma kuma coronavirus ko la yɔrɔ filanan ye jirali sura 13 verset 15 ka se verset 18 ma yan a ka ɲi an ka kalan an filɛbaw ni an lamɛnbaw u ka se ka a lamɛn jirali sura 13 ka kalan daminɛ verset 15 la ka jɔ verset 18 wara filanan ye fanga sɔrɔ ka ni don wara fɔlɔ ja la walasa o ka kuma ani mɔgɔ minnu ma sɔn ka o ja bato a ka olu bɛɛ faga a bɛ mɔgɔw bɛɛ wajibiya ko tamasiyɛn ka kɛ u kini bolo wala u tɛ na mɔgɔ dɔgɔmaninw ni mɔgɔbaw faamaw ni fantanw hɔrɔnw ani jɔnw ko mɔgɔ si tɛna se ka sanni kɛ wala ka feereli kɛ ni o tamasiyɛn t'a la o wara tɔgɔ wala o tɔgɔ nimero kɔni o fɔra hakilitigiya bɛ yan dɛ hakili bɛ min fɛ o ka o wara tɔgɔ nimero jati ka tuguni o ye mɔgɔ nimero ye o nimero ye 600 ni 66 ye yan dɔw ye nin yɔrɔ ta nimero 666 min ko fɔra ka jira k'a fɔ o ye sitanɛ ka nimero ye ani ka da o de kan coronavirus tɛ dɔwɛrɛ ye sitanɛ bana don ne tɛ ka sɔsɔli kɛ n'i ko sitanɛ bana don wala ala ka kiri don ne tɛ ka taa ɲɛ o la nka fɛn dɔ jɛlen don fo ka se bi ma ne bɛ min faamu ne ka dɔnniya la a bɛ se ka kɛ adamadenw ka farati nana ni nin banakisɛ ye nali ye diɲɛ kɔnɔ adamadenw ka farati adamadenw ka kunbɔnko la wala adamadenw kɛtɔ ka u yɛrɛ waso ani a bɛ kalan min di an ma nin banako in bɛ kalan min caman d'an ma nka o kalanw cɛ ma ja diɲɛ in tɛ fosi ye koyi ala ka kuma y'a fɔ an ye ko nin diɲɛ tɛmɛtɔ don nin diɲɛ tɛ an to yɔrɔ ye tiɲɛ na banako in b'a jira an na ko diɲɛ in t'an to yɔrɔ ye diɲɛ in t'an sigiyɔrɔ ye barika ala ye anw faso bɛ sankolo la jigi bɛ anw fɛ ka sigi sankolo la n'o tɛ nin diɲɛ tɛ fosi ye nin diɲɛ bɛ se ka ban ɲɛtugu ni ɲɛyɛlɛn cɛ wa a jɛlen don ko mugu jugu dɔw fana bɛ yen bi ni minnu bɛ wele ko bombe nucléaire o bombe sifaw olu bɛ se ka diɲɛ ban ɲɛtugu ni ɲɛyɛlɛn cɛ o de ka kan ka an dɛmɛ ka nɔrɔ an ka ala la ka sabati a nɔfɛ taama la ka da ka an ti to yan don dɔ a bɛ ban ni matigi yesu kirista mana ka an ta ni saya ma an ta a bɛ se ka kɛ nin diɲɛ ka juguya nin diɲɛ ka kunbɔnko la a bɛ se ka kɛ sababu ye ka diɲɛ halaki yɔrɔnin kelen o tuma an ye yɔrɔ min kalan ka bɔ jirali sura 13 verset 15 ka se 18 dɔw ye wajuli kɛ k'a jira k'a fɔ nin fana bɛ kuma coronavirus ko la nka hakili jiginna fɛn fɔlɔ k'a daminɛ verset fɔlɔ ka se 10 ma o bɛ kuma warajugu fɔlɔ ko la min bɔra kɔgɔji la ale bɔra kɔgɔji la verset 11 ka se 18 o bɛ kuma warajugu ko la warajugu min bɔra dugukolo la o ka baara ye ka dugukolo n'a ka mɔgɔw bɛɛ koron walasa u ka warajugu fɔlɔ in de bato o de la a b'u karaba tamasiyɛn ka kɛ u tew na wala u kinibolo la ale ka fɛn bonda ye bɛɛ ka a bato
ni jirali kitabu Yohana y'a ci mɔgɔ fɔlɔ minnu ma olu ye nin kumaw faamu ka ɲɛsin Rome masaya mɔgɔ minnu bɛ Rome masaya fanga sinsinyɔrɔ ɲini k'a fɔ ko nin bɛ ɲɛsin olu de ma nka kuma dɔw bilala la a ka ɲi an ka o fɛsɛfɛsɛ numéro 666 verset 18 na o fɔra mɔgɔ dɔw ye corona yɛrɛ ta ka sin ka corona kuma sen corona ka o ta ka jatiden dɔw minɛ o jatiw kɛtɔ u sinsina fɛn jumɛn de kan o tɔgɔ in tubabukan na la gématrie kuma dɔw la i b'a sɛbɛnlen ko gématrie a bɔlen bɛ géomancie fɛ min ye bugurida ye nka gématrie tun ye taabolo ye ka jatiden dɔ di siginiden kelen kelenna ma nin ko in daminɛna kabini Hebrew-kan na n'i bɛ Hebrew-kan siginindenw lajɛ ala ka kuma fɛsɛfɛsɛbaa dɔw u ye numéro dɔw ta jatiden dɔw ta k'o di Hebrew-kan siginiden kelen kelenna ma o tuma ni mɔgɔ tɔgɔ bɛ sɛbɛn i bɛ se ka tɔgɔ sɛbɛnlen kalan nka tɔgɔ in fana bɛ bɛn numéro min ma o bɛ se ka fɔ misali la ne ye n tɔgɔ jati ka kɛ 72 ye donc 72 o ye ne tɔgɔ a bɛ komi a siginiden jati o de don o la ni gématrie ni wala gématrie ka jatiden dɔ di Hebrew-kan wala nazarakan siginiden kelen kelenna ma ni fɛn sigila o de kan a bɛ tali kɛ ni o de ye numéro 666 n y'a kɛ sitanɛ ko ye a ka ɲi an ka o jɛya a sitanɛ ko sɔrɔla mun de fɛ bon fɛn fɔlɔ an ka faamu min ye gématrie ye wala gématrie ani fɛn dɔ fana sirilen bɛ ɲɔgɔn na kuma dɔw la numérologie o ye kalan dɔ ye a dama min ye numérologie ye o numérologie in dun fana sirilen bɛ kuma dɔw la tubabukan bɛ min wele ko divination filɛli min man di ala ye kuma dɔw la a sirilen bɛ o la dɔw ye corona ta o fɔlɔ ye fili ye munna bana in yɛrɛ tɔgɔ tɛ corona ye ko coronavirus de don n'i bɛ coronavirus sigidenw jateminɛ ka jatiden minnu tugulen bɛ coronavirus la a ka ca ni olu ye 66 min sɔrɔ ye nka olu sina ka corona ta ka ɲinɛ kɔ ko corona tun ye sigarati dɔ de ye ka bɔ Havan jamana la o ye corona ye f'i ka bana in tɔgɔ dafalen de fɔ coronavirus n'i ye coronavirus jateminɛ a bɛ bɛn 56 ma o tuma 66 tɛ o tuma minnu y'u ka dɔnniya dulon o jati la ka dan corona dɔrɔn ma a bɛ komi u ye a bon k'a jɛ o b'a jira ko halisa olu bɛ ka min fɔ ko coronavirus bɛ bibili kɔnɔ jango jirali sura 13 la verset 15 ka se 18 u y'a bon k'a jɛ an ka faamu ko jatiden ko la n'i bɛ siginiden 7 jati minɛ 7 bɛ jati i n'a fɔ dafalenya tamasiyɛn 7 i b'a dɔn an minnu ma bange kerecɛnya du kɔnɔ an bɛ nin dɔn kuma dɔw la i bɛ taa dɔ fɛ buguridala dɔ fɛ wala filɛlikɛla dɔ fɛ wala mori dɔ fɛ a b'a fɔ worojɛ 7 ɲini hɛrɛ kun bɛ i kan worojɛ 7 o bɛ fɔ i ye fɛn 7 mana fɔ a bɛ komi o ye hɛrɛ ye nka o tali miirili bɛ kabini Hebrew fɛ 7 in bɛ jati i n'a fɔ siginiden dafalen o de y'a to i b'a mɛn église 7 i b'a mɛn ko dolo 7 bɛ min bolo wala mɔgɔ mɛlɛkɛ 7 ka da ka 7 in jatira dafalenya tamasiyɛn ye 6 jatila dafabaliya tamasiyɛn ye 6 o jatira dafabaliya tamasiyɛn ye ni miirili donna mɔgɔw la fo kuma dɔw la i bɛ taa hôtel dɔw la i ka hôtel so numéro i tɛ 6 sɔrɔ a la ka da ka mɔgɔw t'a fɛ ka don a kɔnɔ 16 mana sɔrɔ wala numéro 6 mana sɔrɔ wala 26 mana sɔrɔ wala 160 i b'a ye ko mɔgɔw t'a fɛ ka don o kɔnɔ o la hôtel sow jɔbaaw bɛ a dilan de manière que 6 in kana sɔrɔ a la ka da ka 6 in jatila i n'a fɔ dafabaliya ani a kɔlɔsira 666 dafalenya ladege nkalonma de don dafalenya ladege nkalonma jango sitanɛ kɛtɔ ka ala ka dafalenya ladege dɔw yɛrɛ taara ɲɛ k'a fɔ ko sitanɛ kɛtɔ don ka ala ka yɛrɛya saba ka o de ladege cogo di a jatira ko dragon min bɛ ko fɔ 6 warajugu min bɛ ko fɔ 6 kira ngalontigɛla min bɛ ko fɔ 6 n'i b'o lajɛ 666 a bɛ komi sitanɛ ka
ala ladegen todo aka yere ya sabala dragon warajugu ani kiranga londegela o la kebe woro bi woro ni woro sitane kata mashedo otuma kashinti ninga kafoko corona ye sitane banado yoro ngele hey yere koloshi bala de na nana bo kene kan domina bana kisen yere klala chogodi kadaka laboratoire be ka kofo a klala yoro dola nu nana obla kene kan tuma mina ko nunu de ya labe aklala nunu ya kene de kama otuma ye a forming ko sitane banado iba o fona be se ka chen ibe kan galon galai nga mingo ni jele do ni numero keme woro bi woro ni woro jatila sitane ka tamashen do nga yala coronavirus ye keme woro bi woro ni woro ayi coronavirus jatide ka chani bi woro ni woro yin oluptuye o min jatimene otuma mbafe ka kuma surunya anga ke haklimawye anga alaka kuma sege kosobe jango alaka kuma sege tola asebena hokumo mingono anga na nyine uko o geleya mi misega moko chama soro o eka alaka kuma kashinga bugoti kabo abe kitabu mingono umakote okorola abe sura mina umakotola verse munumbanye verse munumbe twala kuma chama uti jatimeneke olushila olukunumbe korodo taka di ala abe seka kesobuye ka mogo lafli otuma kuma kunche tola kanyiringali ni jabi yala coronavirus kobe bible konowa ka se bima amase ka alaka kuma yorodo sorofolo ko sege ko ta ka nyeshi coronavirus ma halika soro kuma dola afara ko ntonu chira dinye fame fe afara ko ti mo foga o be mo toro dron o luti mo foga coronavirus be mo foga yamfana kashinga coronavirus taka ka sitane banaye ka da numero keme woro bi woro ni woro ka abe komi ibe ka fein taka bo asabe hukumola o ikilenye flana ibe ka banayi togo damine sebe nga ima togo dafale sebe a togo dafale nye coronavirus o do ya ke shinga ke covid-19 a jatila coronavirus ni adam na décembre kalola ani samba fla ani tane kononton donc a tokola sunyali ye covid-19 ye ni covid-19 ta itini ka bi woro ni woro yizoro ni coronavirus fona sta itini ka bi woro ni woro yizoro otuma jabila ayi ni yoro flashi jirali sura kononton verset kele kase duruma jirali sura tanzaba verset tanduru kase tani shekima ute kuma coronavirus kola otuma ambese ka foko ayi biblu yoro te kirayala min yeshina coronavirus ma ani kan hakli to ala kuma chama fie bana munun go fora bible kono janguni be laydu korola je ibi kabako ya ala ere de be achi aka jamama o de la yoro do kadi mo ye ko sove klew ki baro fulana sura wolon blanc verset 37 tan nani ni ne e fie bana chi ala de be ka kuma ni ne e fie bana chi ni ne e ntonchi ni ne e sangolo datu ne togo be wele mogomunu na nu nimisira uka ketawla ka uka kojugu bla kana ne alama ka nimisi ka majigi ka ne ala deli siga tala mbe uka deli jabi ka uka jamana kenaya ala de be kuma o chogola ala o la fie bana inchama be ala de achi aka jama chema ani new segina ko ala be dansigi sayaina otuma angatanye ka ala deli ala ka se kanin bana inda jona kuma labantola senfe mbe mo hakli jigi ande laka fo anga wajulula église ni alabato soba yautu dine la utekelenye yautu dine la alabato soba de tunye fembeye alako fembe sirle tumbe alabato soba kelembe de la le temple fembe de tumbe nyana boye saraka utumbe boye kaseka jirumu ngafari batoli betumbe kay selu betumna kay alabato soba nga chrétien la danfara belebele ba min be ja alabato soba be fambe fe enine ambe ala nisenu bato soba de ebe yomina kuma matigi fe o famia balia mo chama ya jede awye église u datu ambe corona kale chigodi awye église u datu ambe corona ja akla kika chrétien asir lembe ika église bonde la ni ka chrétien asir lembe ika église bon batoli dronde la ma chrétien ya infamo ka donc ko ambe sarakala seba senmo ye Pierre folosora fla verset kononton anitan ani ebru kitabula ambe be siga gere matigila aka masasigilana ka demeni soro tumabe otuma kuma kunjela na de afamude ko halni batulu yoro datu nendo ere alabato soba e membe yala
Yesu ko ten ni mɔgɔ 2 3 lajɛlen bɛ ne tɔgɔ la yɔrɔ min na ne bɛ u cɛ ma o dɔrɔn tɛ dɛ e bɛ se ka kuma Ala fɛ kana i ka chrétienya dan église bon kɔnɔna dɔrɔn ma taa ɲɛ k'i ka chrétienya bila baara la hali i ka so kɔnɔ hali i si so kɔnɔ Ala ka dugu an ye ani Ala ka an dɛmɛ ka hakilitigiya di an ma ka nin waati nkalonw faranfasi Ala ka kuma jɛlen ɲɛkɔrɔ ani an ka mɔ Krista la amen.